Lere biulun fla ani fla o de dilen no jekulu M5 RFP comité stratégique ɲɛmɔgɔbama n'o ye ministiri ɲɛmɔgɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ye. Gɛlɛya min bɛ jɛkulu kɔnɔ nin waati in na a ka fura ɲini o la min ye bɛn ni kelenya sabatili ye tɔn kɔnɔ a ko baaraw daminɛ teliya la ani M5 RFP yɛrɛ sigira hakilila minnu kɔnɔ a ka segin o kɔnɔ joona. O lase de kɛra tɔndenw fɛ sibirido marisi kalo tile 2 san 2024 a kɛra kunnafoni lajɛ sen fɛ kunnafonidilaw tɔgɔlaso la Bamakɔ. Wulada in na an ye wele bila kunnafonidilaw ma sabula bamananw ko ten ko nkalon bɛ mɛn boli la mɛ ni tiɲɛ wulila sɔgɔmada kelen a bɛ tigɛ d'a kan. An bɛ don min na i ko bi an ka jamana ni o ye Mali ye. Jamana do jamana min ka daminɛ kunun fɔ bi a sigira valeur ba dɔw de kan. O valeur ba ninnu ye jumɛn ye? Ko gɛlɛyara cogo o cogo adamaden tiɲɛ fɔ i ka tiɲɛ baara i ka tugu tiɲɛ kɔ. O hokumu kɔnɔna na aw bɛɛ lajɛlen kɛra seere ye. A bɛ dɔgɔkun damadɔ ma bɔ an ka nin jɛkuluba in n'o ye M5 RFP a tɔgɔ bɛ jabaraniw na a bɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɛ arajosow la jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. Bamananw ɲumanna o ma kɛ fɛn ye min tun ye an kanuko ye mɛ an danganiya n'a kan k'a fɔ wale don min n'a kun labɛnnen don maa dɔ fɛ a yɛrɛ kelen pe ka laɲini a n'a ka hakilina a bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na. Sabula n'a kɛra maa min ɲɛna k'i ka kekuni bɛɛ i bɛ bɛɛ dribble a laban na i bɛ n'i yɛrɛ dribble. Mɛ n fa ka kuma tiɲɛtigiya Ala ka hinɛ la a bɛ tiɲɛ so. Ne fa tun b'a fɔ n ye ko i ye maaba gulɔki don maa ni na cogo o cogo a tɛ se ka maaba ko kɛ. I b'a dɔn jamana ka bon o bonya kama wulada in na M5 RFP comité stratégique u ye sariya min labato ni o sariya ye jumɛn ye? Jɛkuluba min n'a sigira ni o ye M5 RFP k'a ta sigi don na depuis le 5 juin 2020 ka n'a bila an bɛ don min na fɔ bi a bɛ baara kɛ ni taabolo dɔw de ye taabolo minnu b'a la ni jama jɛra ka bɛn min kan an ka réunion kɛ tabaliw kan an b'o kuma don maa dɔ da a bɛ bɔ k'o lase ko daminɛna ten fɔlɔ de ɲɛmɔgɔ kuma ta ko karisa e de ye président ye kuma lasela de tun bɛ an bolo an bɛ décision ta an tun b'a bɛɛ ta de ni jama bɛnna min kan dɔw yɛrɛ bɛ k'a la kuma dɔ la a bɛ gɛlɛya an tɛ ɲɔgɔn faamu i n'a fɔ tɔnjɛkulu de farala ɲɔgɔn kan ka M5 sigi an bɛ ci da se ciden bɛɛ ma ko bɛɛ ka segin ka t'i ka tɔn ba kɔnɔ ka taa ɲininkali kɛ an ye débat kɛ nin ko in kan an ma ɲɔgɔn faamuya la yala tɔn ka hakilina ye jumɛn ye? O don tɛmɛna o la dekun min bɛ yen n'a bɛ jɛkulu kɔnɔ depuis wagati la ni ko mɛnna an y'a ɲini k'a dilan hakilimaya kɔnɔ bonya kɔnɔ bɛn kɔnɔ nka bamananw ka kuma don ko dosokɔrɔ a t'a sonsoroko dabila k'a b'a buranna la parce que dɔw ka ɲɛnamaya bɛɛ olu bolo olu ka sansɔrɔ sirila de ka adamadenw fara ka bɔ ɲɔgɔn na yaasa olu kelen ka to tɔgɔtigiya la mɛ ni Ala sɔnna a ma tiɲɛ a bɛ nkalon bɔ k'a bin hali k'o jan tɛ. O la wulada in na lajɛ in a welela kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye sabula M5 RFP ne delila k'a fɔ n ka kuma la
ngo mashi tate toinye jamana deunga hakilina de do hakilina mi yelema nyini o yelema siraka chaman kera chaman tora ka ke ngabi ambe wati mina kerenkerene yala malo yala kodo ka fo jamana wati mina jamana nyema no ye colonel Asimi Goita aye wele da ko Mali bembalia min be anga jamana kono na kera sababu ye ka mado bonaunina ka do bo usigidala ko bembalia ka kuma tita fo dien fanshi tuguni abi fo Mali de kono wa malien de ba kuma fo wa ka nyini malien be ka fara nyogon o wakati kele M5 RFP dana da maminka ko akatan joro fa sorasiw kɛrɛfɛ jamana marali la gɛlɛya donna ka jɛkulu kɔnɔ dɔwɛrɛ ma kɛ jama fanba a fɔlɔ wolola jumɛn na M5 ka réunion an b'a kɛ alamisa o alamisa ni réunion kɛra an bɛ décision ba minnu ta ni min bɛ déclaration bɔ an bɛ presse wele an bɛ déclaration kɛ n'an kan ka gafe ci min na an bɛ gafe ci o la réunion kɛra an nana ye k'a fɔ jeunesse a ka ca kalo 6 ye baara kun dir'o ma mɔgɔ o baara kalifara min na o bɛ n'i da don o la an nana k'u bɛ n'o jaabi fɔ ɲɛmɔgɔ min kun bɛ yen n'o ye ɲɛmɔgɔ dankan ye ale ye wale ta ka ɲɛsin o baara in ma min n'a ma bɛn ala y'a kɛ o kuma fɔra ye k'a fɔ jɛkulu o jɛkulu bɛ i n'a fɔ M5 k'a fɔ ne ye ɲɛmɔgɔ ye o tɛ sariya di e ma e kelen ka décision dɔ ta k'a sɔrɔ an ma bɛn min kan réunion na o kuma ma faamu mankan cayara alamisa min dar'o kan ni réunion bɛ yen an dabali nana ban kana bali min na an nana sɔrɔ an ka finitigilakaw n'o ye polisi o kelen bɛ ka réunion kɛyɔrɔ bɛɛ minɛ an b'an ka polisiw fo u ka wulikajɔ la depuis le 5 juin u ye baara min kɛ ka mouvement ninnu bɛɛ lajɛlen encadrer an ko mankan ti yan kɛlɛ ti yan futinɛ ti yan mun ye polisiw se yan a don ne tun bɛ retard la mais n nanen n ye ɲininkali kɛ salle kɔnɔ entité 11 na entité 7 ko vraiment an b'a ɲini aw fɛ a ye polisiw lata sabula mankan foyi ti yan Buba a ma sɔn olu ko ni a b'o cogo la olu bɛ taa yanni alamisa wɛrɛ cɛ an bɛna segin an bɛ réunion ta ne nana don a kɔnɔ a décision taara ko ka ninnu gɛn ko k'u suspend o kɔfɛ k'u gɛn ne ko a kana dusu bila hakili ɲɛ n ko ko in bɛ yɔrɔ min na a y'a ɲini an ka ɲɔgɔn faamu sabula bi hali mɔgɔ den kelen bɔlen M5 la tɔgɔ duman tɛ ka ɲɛsin tɔn in ma a kana maa si gɛn n ko gɛnni ma deli ka kɛ M5 kɔnɔ wagati kɛra dɔw ma ko dɔ faamu olu bɔra a ko non décision taara ka ban o ye décision ta n bɔra salle kɔnɔ ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o ye président ye n y'a wele téléphone na a ma jaabili kɛ ka message ci a ma message jaabi o dugusɛjɛ entité 7 min bɔra entité 11 na olu ye an wele k'an ka n'an ka ɲɔgɔn ye an nana o réunion kɛ n'a ma ɲa M5 ka bɛnkan de ye n'an ye réunion kɛ an bɛ bɛn fɛn minnu kan o de bɛ waleya 7 mana bɔ 11 na o tɔ ye 4 de donc anw de ka ca jama min bɛ a wula in na o de ka ca comité stratégique la donc an bɛnna min kan de fait que Buba karamɔgɔ Traoré a bɛ ka M5 gérer i n'a fɔ ale poche kɔnɔ fɛn e de y'ale ka dangan ye 3e vice président ye
donc o kosɔn an b'ale bɔ yen ka dan sigi ale ka vice président la donc e bɛ kɛ vice président ye par intérim min bɛ M5 ko bɛɛ gérer n'an bɛɛ ka bonya kɔnɔna na k'an ka réunion présider ni ɲɛmɔgɔ kan ka taa kuma an tɔgɔ la i bɛ taa kuma an tɔgɔ la an ye o baara in kalifa e la an y'a décision ta communiqué kɛra n bɔra salle kɔnɔ n tilara tuguni n ye ɲɛmɔgɔ wele n ko président n y'a wele n m'a sɔrɔ a ma téléphone ta n ye message ci a message bɛɛ bɛ n kun yan n ko gɛlɛya min bɛ jɛkulu kɔnɔ a ka ɲi n cir'i ma an ka se ka sigi an ka dɔ ɲɛfɔ a la an bɛ se ka solution sɔrɔ a la cogo min na a ma message jaabi donc n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ale de ye président ye fo ka taa se fɔlɔ kunu a ka kuma ma o la mɔgɔ minnu b'an jalaki an dɛsɛra de adamaden i dan ye i se ye wula in na kunnafonidilaw aw welela militant aw bɛɛ nana wele jaabi an b'aw fo k'aw barikada M5 RFP an tun bɛ ka baara kɛ min kan wa an bɛna baara kɛ min kan bi kosɛbɛ o de ye jamana in anw b'a dɔn bɛnbaliya min b'a kɔnɔ fura foyi t'a la fo an ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan maa o maa bi e kumatɔ la ko responsabilité dɔ de kalifalen don e la jamana in kɔnɔ ni e bi kuma ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mais i man ka kuma ka mɔgɔw fara mɔgɔ i bɛɛ maa wɛrɛ bɛ yen ko nin y'i ta ye n'o ma maa min fa n'a bɛɛ dir'i ma a t'i fa o la ne tɛna kuma in janya n bɛna n ka kuma résumé k'a di u ka déclaration kɛ mais kuma dama dama bɛ yen olu fɔra kunu a dɔ la an ka futur militant du M5 fɛ n'o ye gulokibatigi ye a kuma ninnu walahi ni kuranɛ bɛ yan n bɛ n bolo d'a kan u ni tiɲɛ ka jan i n'a fɔ kɔrɔn ani tilebe M5 ko e ala bɛɛ tɛ se ka fɔ parce que ni jɛ kɛra jamana ɲɛmɔgɔw ye danaya dɔ de da an kan an ka baara dɔ kɛ sutura kɔnɔ ka baara dɔ kɛ gindo la yaasa M5 ani sɔrɔdasiw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na mais cɛya dɔ ye jumɛn pression kɛr'i kan cogo o cogo kana bɔ ni gindo ye k'a fɔ sa ko cɛw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn du kɛ anw ka layidu min b'aw ni ala cɛ nin ko la an ka denmisɛnnin si kɔnɔ ni M5 RFP ka comité stratégique ka danaya ye anw ye sufɛ tɔgɔma min kɛ pour que bi ka se dɔ ka gulokiba don k'a fɔ k'ale ye premier ministre ye ala b'o dɔn ne ti don a détail la jamana bonya kama jamana ka bon ni ne ye sa ne bɛ se ka bɔ ka kuma k'an yɛrɛ jɛya k'an yɛrɛ justifier mɔgɔw b'a ko ne ye tiɲɛ fɔ mais a bɛ se ka tɔɔrɔ dɔ se jamana gindo ma ne b'o tɔɔrɔ ta ka jamana to yen a ka taa ɲɛfɛ wa M5 in b'o de baara kan mais n bɛ indice kelen dɔrɔn di dɔw y'a f'u ka kuma la n ko kuma dɔw bɛ mɔgɔw tigɛ ɲɔgɔn na o de la a kana mugu ci Corbière tatɔ la ayi fɛn b'a kɔnɔ fili non a kana don o la a kana don o la maaba bɛ maaba ko de kɛ jamana bɛ an bɛɛ ni san cɛ jamana ɲɛmaaw dilannikɛlaw de don o de la kuma min na u ye fanga ta u y'a dɔn ko nin tɔn in n'o ye M5 RFP ko jɔda b'a la don min
u ye baaraw de daminɛ kuma ɲɔgɔnyaw bɛ se ka kɛ cogo min dɔ ko k'ale n'u ma deli ka ɲɔgɔn ye fiyewu a donna ne de ka mobili kɔnɔ su fɛ n bɛ dan ye Mali ka bon colonel Assimi Goïta a mago bɛ min na bi o ye cɛ de ye min bɛ donsow fɛ min bɛ silamɛw fɛ min bɛ syndicaw fɛ min tɛna fɔ ko ne ye jɔyɔrɔ sɔrɔ bi n bɛ n ta sara mɔgɔ la minnu y'a kɛ n na kunun min jɔlen bɛ se ka maliyɛnw wele ko a ye na an ka don da kelen fɛ ne bɛ se ka kuma su fɛ dɔ ye mɔnɛbɔ den ye mais tile fɛ ne bɛ k'o tigi digi tigɛ i ka dɔn bonya bɛ min o la jamanadenw ni Ala sɔnna a ma k'a daminɛ kunu fɔ bi n'i ko ko mouvement démocratique ɲumanw b'a la comme dɔw ma ɲɛ u bolo comme n'i ko M5RFP ɲumanw b'a la comme dɔw ma ɲɛ an bolo jamanadenw minnu ma ɲɛ an bolo a ye yafa ma Ala kama nka an bɛ jamana in jɔ tiɲɛ kan ka transition in soutenir ka Mali kura ko kɛ tiɲɛ ye ni conférence de presse in kɔfɛ ni Ala sɔnna a ma don n'a nataw la an bɛna wele bila bɛɛ ma an bɛna se bɛɛ ma min bɛ ko in kɔnɔ bi kɛnɛmana an ka kalan pression b'an ka fan bɛɛ kɔnɔna na yan Ala an bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan o de ka ɲi nka n bɛ zana kelen fɔ ka bɔ kuma la histoire de don ko maa ɲuman dɔ a tatɔ la dugutaga la sokɛ b'a bolo a nana ku dɔ la a tigi b'a sen na a sɛgɛnnen don a ɲana ma k'a ta k'a layɛlɛ a ka sokɛ sanfɛ u ye dɔɔnin kɛ tagama la a ɲana min ma o y'i den k'a ka sabara bɔ ka bin k'a ka sabara binna sotigi ko n'a ma ɲɛ jiginni ka nɔgɔn ne de ma ka tɛmɛ kan n bɛ jigin k'i ka sabara ta ka d'i ma yanni k'a segin a y'a ka so girin k'a bɛ taa sotigi b'a ka so lajɔ kan dɔn sotigi y'a ka so lajɔ a taara s'a ma a ko n balimakɛ n y'i lajɔ min na n m'i lajɔ dɔwɛrɛ la dɛ so in ne y'a haramuya e ye i bɛ taa n'a ye mɛ n b'a ɲini fɛ a kɛ Ala kama ka n'a fɔ maa ye k'i ye so in sɔrɔ ne la nin cogo la sinon a bɛ mɔgɔw salaya ɲuman kɛ la ni jamakulu in ka fara gulokibatigi kan olu de dara ne la ka ne bila sufɛ tɔgɔma la o sara de kɛra a ye kuma fɛn o fɛn mɛn mais ni Ala sɔnna a ma inshallah tiɲɛ bi mɛn nkalon bi mɛn ka boli ni tiɲɛ wulila a bɛ kɔ a la maliyɛnw an ka kɛ jamana fɛ foyi tɛ jamana in bɔ ni bɛn tɛ n bɛ segin a kan an mako bɛ ɲɛmaala de min bɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan mais min t'i ta juru sara wa ni Ala sɔnna a ma baara in bɛ kɛ ka t'o sira kan Ala ka Mali kisi